AI TV filɛ jamakulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw ka bisimila an ka bi dɔnko ni seko jɛmukan kɔnɔna na an ka bi dɔnko ni seko bɛ ka tali kɛ Sotukule musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ kan ni o ye association de groupe confiance de Sotukule musojɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka tɔn in sigi sugu yɛrɛ ka fɔ la tɔn sigilen a bɛ taa kalo 6 ɲɔgɔnna na o hukumu kɔnɔ u ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ ni ka ɲɛnajɛba dɔ sigi Sotukule kɔnɔna na min dabɔkun ye k'u ka association yira diɲɛmaa la u ka dɔn ka fɔ u bɛ ka baara min kɛ o kɔnɔna na miiriya ɲuman caman b'u la ani ko Sotukule iko kasɔngaw o hukumu kɔnɔ k'a daminɛ u la fo ka taa se surafana tɔw dunnen kɔfɛla ma u ye kasɔnga fɔli baden kɛ ni dɔn caman kɛra o kɛnɛ kan wuladafɛla an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
dɔn k'a fɔ don bɛn ani danaya mana ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn kelen o bɛ kɛ ko sabatilen ye ni muso jɛkulu ninnu y'a daminɛ 44 na fo ka na a wolo an bɛ don min na i ko bi ka kɛ ni jɛkuluba in ye u ma ɲinɛ cɛlakaw kɔ sabula muso ni cɛ olu de bɛ ɲɔgɔn dafa hamina ko caman b'u la o la u ka ɲɛmɔgɔba kun bɛna jan kan ani cɛbakɔrɔ kelen min b'u la k'u ka kow tɔw ɲɛnabɔ olu y'u haminaw fɔ an ka kuma baranin na an ka jɛ k'u ka sɔrɔ olu lamɛn. ɲɛnajɛ an y'a dabɔ min kama an y'a dabɔ laɲini de kama mɔgɔw k'an dɔn an tun bɛ kɛrɛfɛ an ka ko dɔn jɛkulu in kɛlen bɛ san 2 bɔ fɔ 3 ba ye ka nin tɔn in organiser a kalo 6nan de filɛ ka nin uniforme tigɛ k'a wele ka na ɲɛnajɛ kɛ a kalo 6nan de filɛ nin ye gɛlɛya min kɛlen b'an kan o ye sirako ye awa jardin b'an bolo muso dɔw bɛ sigilen dɔw tɛ jɔ sigi la moteri t'an bolo ji t'an bolo hali courant anw bɛ dibi de la yan an kɛlen sirako banna de kosɛbɛ ni ji nana yan mɔgɔ si tɛ sinɔgɔ bɛɛ de ni tɔɔrɔlen b'i kɔnɔ tant que ni ji ma taga an kɛlen bɛ min fɔ faamaw ye n'u y'an dɛmɛ ji ko la k'an denw b'an bolo u y'u ka kalan kɛ k'u ka diplôme sɔrɔ u ma baara sɔrɔ fɛn caman de kɛlen b'an ka gɛlɛya ko la iyo n'Ala ni kira sɔnna ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an b'a fɔ ka segin ɲɛnajɛ in kan anw yɛrɛ kɛlen ye ɲɛnajɛ an ye nin kɛra an ko ka lɔn bari an bɛ dibi de la an tɛ dɔɔnin o da k'an ye nin ko nu organiser an fana ka se ka dɔn cogo min an b'a fɔ ka nakɔ yɛrɛ baara n'an sera ka minɛn sɔrɔ ka nakɔ baara safunɛ dilanw ka d'an ye dɔwɛrɛ ka d'an ye an ka bɔ sigilen muso kɛni hali ni cɛ bɛ fɛn k'i ye i yɛrɛ ka dɔ kɛ o de ka ɲi n'i ye dɔ kɛ o de bɛ jamana la taga ɲɛ dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 3 a man dɔgɔ baara la quoi tɔn in bɛɛ yamaruyalen don ka don a la hali an dencɛw sen dɔ la Habi ye ci bila ka na an n'an ka dencɛw k'an ka taa mun b'an fɛ o fana ka t'o fɔ an y'an denw bila an taara u y'u hakilinata fɔ donc anw bɛ tɔn in kɛni kɔnɔ bari an y'an denw fana don a la o fana ka t'u hakilinata fɔ o de ka d'an ye. Kun min ye ne dɔn ni jɛkulu in kɔnɔna na n'o y'an baw ka jɛkulu ye donc jɛkulu in tɔgɔ de donc l'association de groupe confiance de Sutukule donc o bɛ bɛn ko fɔ a bɛ kɛlɛya ko fɔ a bɛ hadamadenya ko fɔ donc hakilina de y'a to ne tugura n ba ninnu ko ni jɛkulu in sababuya la an bɛ dugawu de ɲini Ala fɛ Ala ka si jama kuntagala kalifa an na fɔlɔ donc hakilina caman bɛ an balaka ninnu na ni association in tɔgɔya la n'o ye dugu yɛrɛ sigi kan yɛrɛ n'o de ye Sutukule donc u ka hamina kow ka ca mais a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ donc badabaw badaw olu ye denmisɛnninw bɛ yen funankɛninw bɛ donc yatimɛw bɛ yen bon muso dɔ don kolo sirilen don cɛ sirilen don baaraw la y'a faamu donc olu fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka nɔgɔbɔda sɔrɔ cogo di ka se ka ci fɛn da yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛbakun ye donc ne ye baara ɲumanw ye a bɛ se ka kɛ safunɛ dilan yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ o la i n'a fɔ a nakɔ fanbaw caman parce que nakɔ baaralaw de ka ca u la donc n'olu opportunitéw dilanna sisan n'o sɔrɔla sisan donc a ka ca Ala fɛ u bɛ se k'u yɛrɛ matɔnɔbɔ n'olu ye pour que u ka laɲini fɛn minnu olu bɛ se ka sabati donc o b'a kɔnɔna la en même temps aussi dugu in fana dugu fitinin tɛ dugula dugu fana tɛ y'a faamu donc n'i ko Sutukule dɔrɔn donc Gɔpɛla bɛɛ b'a kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc mais an bɛ dibi la donc Sutukulekaw mago bɛ courant na u mago bɛ yeelen na sirako fana banna donc ni Ala y'a kɛ donc n'an ye sponsor ɲɛnamaw sɔrɔ donc u ka se k'u kɔfile dugu in na o bɛ diya n ye kosɛbɛ dɛ ni hakilina ninnu sɔrɔlen sabula donc Habi Sisoko la n'an bɛɛ b'a faamu ko Batilu ka muso dannayamɔgɔba dɔ don donc ale de fana y'a bolo a sen b'a kɔnɔkɔrɔ ka se an ka Sutukule musow ma n'o ye kun na Janga n'a ka jamakulu y'a faamu donc maintenant ko in bɛ yɔrɔ min na sisan a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan donc a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan tɛnɛn o tɛnɛn u bɛ sigi dɔrɔmɛ 40 u b'o de bila kɛsu kɔnɔ donc n'i yɛrɛ ye organisation ta k'a jate minɛ wariba donn'a la mais ni bɛn tɛ fo tɛ se k'o lase mɔgɔw ma donc bɛn ni kɛlɛ dɔrɔn de bɛ se k'o lase mɔgɔw ma sinon a tɛ tɛmɛ kalo 6 kan a tɛ san bɔ fɔlɔ yɛrɛ a tɛ san bɔ a sigilen sisan tɛ kalo 6 hamina ni jɔrɔlakow dɔnnen surafunatɔw donnen kɔfɛ an kun bolo ko nin ye kasɔnga dɔn bannen ja n'i b'a fɛ ka kasɔnga yɛrɛ dɔn i bɛ taa lajɛ sufɛ su kolen kɔ ni musoba ninnu y'u cɛ ka b'u jakɔrɔ ni dɔnse kuraw ye kasɔnga dɔn na an kun ma deli ka minnu ye an ɲana Sutukulekaw fɛ yen aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ